de faire bangeba do wa jabira ma fuli bi yere ini chesiri ini wulika jo ma jene benga fuli fo kulubali ko ngoni te amba shele na do ni wati na temi tanko ni tale bulu ya ka ko ya yere bulu ça c'est kulubali c'est ton problème manga tai amba shele ni wati ne ba soro Khalifa Junior ka premier mina abana ndo abayka do kuna funi abayka do abi man nafa strategie la minya halibi mbisho ni sikaka mo ka fomya kuna funi minu namba di a chama be amba shele ka bo kuna fondise ba onila wala ya odedo kuna fondise ba onila amba shele ka bo kuna fondise ba onde ko mi se ka to mo be formeli sorala kuna fondise ba nu ado bi dama anyere ba do sa donc ka fomya voilà kosoba ama banfolo de banfolo kosoba amata folo ama banfolo atomanja wa afana te fen fo to mina anene afana ko ajuta ni ngona to mnene la de atomanja fen baraw damne ka atomanja tugudi aywa ala kanye ka dama sa aka telephone nu forfait ko nu yere be to ka foko sonanga ka nga do ko kanye soro na ayambla sandu abana angata amita ni fasire soir de Bamako awayka do mba leta minyi soir de Bamako kumambe mami ngmani mba kono awayka do ode laya jaray laya ko awawulika jo ani chesiri ani bi awayka do anga chede no be surasu ko fo bo bara awayka do bo de la strategie la terroristu jihadistu bamanjwala tigila mo lube wulika jo mingela minyi awayka do cercle de yuaru anga fama ku fleka wulika jo ke toni cha mambadi abebe sumade ko fo ngembe kaminu mfaranyo ka ko yu ka jagawi ndo minyi awayka do o jagati min boledo ko mina dula de na jagwa minyi awayka do anga chedun fana tekeda uka ka jurula ka fo aw be ni mina ka ke mi ati ko ya awayka do ni alaka je ko mali surasu so jarme malien na awayka do ko kuna funi di awayka do okera ko de strategie la service d'état major général awayka do ka jirala ka fo uye wulika jo ani chesuru deke minyi suma chama ko mbine kera yoro mi uye cercle de yuaru akoni zuma mi mon menene fleni jagaw de do mi ni awayka do jadi shuba mina dugula deuna ka fara nywanga ko de strategie la minyi ku to ka bara era tan flala ko bina shele katana e awayka do o sogona yoro la yoro indila awayka do teke daraka ko ni aje temine minyi awayka do suma mi fleni na kumbe ni ngono kumbe na tadi jadi shu de ma jadi shu minu be no be awayka do uro o marala ni yeton chama awayka do o suma de kofotoy kera kalo klim wa ali kono do sande 2022 ako awayka do anga chedun yu shele kana nuyi awayka do sebari armée de l'air awayka do de yu shele kana nuyi ako ni ngoy min fleni do wala tekui commandant de théâtre min be na be awayka do opération maliko togola colonel Mahamadou Masawle awayka do samaki ko ni awayka do fuli la si chedu ma kosobe fleka ni waliya minge fleka ni bara minge tare bi fo alhamdulillah bi fo fu yoku ni chesiri ku ni bara be fari fo ni mina be hakilna nyuma mina kanyeshi awayka do jamana in la kanalima Masawle awayka do yufu ula fu yoku ni bara ula akla tukuni ka yira ka fo sigate min na kuma woni awayka do dongo bo mana cha chuko chuko ma ke so zai afa kulu ka jangoi larbe monto en puissance ni do be ko ke yele ko ni do be ko ke awayka do nyagari ko sigatala arme monto en puissance ati fo dugu kono ko abi kere kandi ni tara yere ba ye ka fo anga arme monto en puissance ko ni teble arme puissance yere kari ka boy pew pasirke ba ko jaga min vlen ne awayka do ne jete meneke ale de bi ke sawbuye terroristu yere awayka do kan na fulo chama bo sira de fe terroristu awayka do be ni produit nunu wo lo firi abike so buye be marama fe unsa nika awayka do miseni chama be ko lu fana sa aka klaka o ke sababu population civile ko lu bone unina akuni alaje ulu ni population civile ulu ka teka dili nywama ye fenyi femi na ni sonja barga ka bon ko sobe akera fenyi femi ni awayka do abe ulu wasa ko sobe ako halibi wele dade ke population civile ka to o sira fe ko kana bla fiu ayi halibi awayka do mo wele be ka wuli ki jo alaje awayka do teka di nyoma be se ka dabo chukomi be se ka tanye chukomi ni tuma minu fleni ni awayka do teka daruka pa bi na kla awayka do population déplacée aminu be nu sira na kelenye ka buli awayka do ka tu yere dugo awayka do fa were fe telma ka tu yere kalfa ni suma nchama be awayka do ka bi na ta ka di uluma fama no ye sura suyi mission min bula no ye awayka do ka aun lakana minya aun nambulu mina bela jele ko awayka do ni ala sona mo waliya bana fanda
dani nani bela fasiri filɛ min ye away ka dɔ soir de Bamako aka fasiri don dogo ka bidu boli min bɛ tali kɛ Laya Jara n yɛrɛ tiri don ni y'a ka fasiri mɔri ma ka ɲɛma mun ye Laya Jara ye an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye u k'a ma ko Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mahamani Ture ɲɛma a bɛɛ na ta mun ye bilikan boli i jɔyɔrɔ kɔni o sɛbɛkɔrɔ dɔɔnin don a ko siga t'a la bi juma donya in na n'o tun bɛ bɛn décembre kalo tile 9 ma a ka ja jagokɛlaw ani ka taa fara mun ye transporteurs kan ɲɛma u kun kan ka taa baara bila la o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mouvement mun bɛ n'an ka ma le mouvement des commerçants du Mali olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara bila mun na a kun bolodalen filɛ bi Bamakɔ kɔnɔna la a ka ja Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛma ko olu sen t'a la bi ko olu sen t'a ala sini wa k'u bɛ wele bila u ka tɔndenw ma ko tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ n'i ka baaraw ye sɛbɛnnikɛla mun ye Mahamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko mun ye groupement des commerçants ɲɛma u kun ye hakilinata k'u ta hakilinata mun n'a kun bɛ tali kɛ bi jumadon in na u y'a jira k'a fɔ ko mun ye Bamakɔ kɔnɔna la a ka ja Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ ɲɛma ko bitigiw na datugu suguw bɛɛ lajɛlen na datugu wa mobili fana ko o tina boli o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛna ye k'a fɔ k'u ka maaba mun bɛ n'o de bɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali Yusufu Bacili a bɛ nin kana waati nin bɔ mun ye Yusufu Bacili a bɛ mun ye Bamakɔ kura kasobon o kɔnɔ mun ye nin commerçant ninnu u y'a jira k'a fɔ k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Yusufu Bacili a bɛ se ka bila cogo min na k'a bila liberté provisoire la hali n'o y'a sɔrɔ don o don a bɛ t'i yɛrɛ yira mun ye kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ k'a filɛ minɛ mun kɔnɔna la ko a ka bɔ nin kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ k'o kun ye jagokɛlaw ka laɲini o ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ nka an bɛ don min na komi bi siga kɔni kun t'a la ni wulikajɔ cɛsiri n'o o kun ma kɛ ni cɛsiri baden n'o kun ma kɛ ɲɛma ko mun ye transport bɛɛ lajɛlen kunna jɔ bi wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sugubulon caman ko o kunna datugu bi jumadon in na o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ maa minnu n'o kun ye nin hakilinata ta n'o bɛ tali kɛ groupement des commerçants na u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ segin kɔ baara k'u boloda o sababu kɛ u ni jamana gouvernement bɛ sigi ka fɔ la ka ɲɛsin u ka ni président ma n'o bɛ tali kɛ Yusufu Bacili ale ka kisa o ma u y'a jateminɛ k'a lajɛ jalaki jumɛn de talen bɛ ka Yusufu Bacili ka a sɛgɛrɛ jalaki in tɛ dɔwɛrɛ ye waati min na mun ye covid 19 u bɛ don an ka jamana kɔnɔ musaka dɔ de bɔra ka di ko ka taa di jagokɛlaw ma kɛnyɛrɛyew ma walasa dɛmɛ bɛ se ka ta k'u sɛgɛrɛ cogo min na a yira k'a fɔ ko min ye o musaka ye ɲɛma ko ɲaaminen donni o la fɔlɔ dun mana funu a bɛ d'a bolotigi de kɔrɔ k'o de kɛra sababu ye an bɛ don min na komi bi Yusufu Bacili a bɛ Bamakɔ kasobon ma o kɔnɔ mun ye nin jagokɛla ninnu maa minnu tun bɛ fɛ ka baara bila k'a boloda ɲɛma o kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna sigi fɔ baara k'u boloda olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye Yusufu Bacili a ka bɔ mun ye kasobon kɔnɔ a ka bila mun ye liberté provisoire la diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma hali n'a ka di kiri maaw ye ni Yusufu Bacili ko a bɛ t'i jɔ u ɲɛkɔrɔ o sababu kɛ u dangalalen don u jɛlen don k'a fɔ ko nin y'olu ka belebele Yusufu Bacili ɲɛma ko a sen tɛ nin ko in na bi ko a sen t'a la sini ɲɛma nka mun ye ko n'a pɛrɛnna basa a bɛ don a fɛ i bɛna ye k'a fɔ mouvement mun bɛ n'an k'a ma mouvement des commerçants du Mali damasɔnya kumala n'an k'a ma MCM olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baarabila mun n'a kun bolodalen don jagokɛla dɔw fɛ k'olu sen t'a la bi ko olu sen t'a la sini o sababu kɛ u y'a jira k'a fɔ olu balila ka nin kibaruya k'a carilen kunnafoni siraw fɛ a carilen bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a jira k'a fɔ ko baarabila ko o bɛna boloda bi olu dun tɛ foyi kalama nin ko in na o de kumu kɔnɔna la olu fana y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni b'a ye n'u ka tɔndenw fɛ ɲɛma ko maa si ka n'i ka bitigi kɔni k'a datugu wa bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ n'i ka baaraw ye mobili bolilaw ka tɛmɛ n'u ka mobili boli u ye nka maa mun yɛrɛ kun bɛ ka gɛrɛ baarabila in k'a boloda o de y'a jira k'a fɔ k'u bɛ ko in ka a sunjuru fɔlɔ o sababu kɛ u ni jamana gouvernement u bɛ sigikafɔ la sigikafɔ mun n'an bɛna tali kɛ Yusufu Bacili ale ka koɲɛ kan kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mahamani Ture mari ma ka ɲɛma i bonya o b'a la Bakari Traoré BT n'i ye away ka dɔ duga ye hadamaden su kan kumakan duman min bi fɔ buwan su kan nɔgɔ min ye away ka dɔ Yusufu Bacili a ma ci Dawuda fɛ commerçant don sɔrɔ bosonba don yan'a ka se chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmaya la nka min ye away ka dɔ maa minnu kɛn bɛ ka bolokɔnɔ ni siyama o de away ka dɔ Mali gouvernement ye a maa dɔw bɛ olu y'a jira k'a fɔ coronavirus ko la i k'a dɔn ko in ka gɛlɛyara a bolo kosɛbɛ nka ko in n'i y'a ta k'a lajɛ Yusufu a mana kuma o kuma fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kalikan don ale n'o t'a la wa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Yusufu dɔn bɛɛ b'a fɔ i ɲɛna k'a fɔ Yusufu away ka dɔ nin t'a ka kɛwale ye nka o n'a ta bɛɛ Mamadu Fofana a kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant a ko kunu min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga Yusufu Bacili chambre de commerce et d'industrie du Mali ale ka minɛli min kɛra Choguel away ka dɔ a ye maa dɔw bisimila o bisimilali kɛnɛ kan chambre consulaire ani patronat min bɛ se k'a to away ka dɔ fɛɛrɛ ani dabaliw bi kɛ Yusufu Bacili away ka dɔ ale
ale se ka bila liberté provisoire la cogo ayiwa ko ni min filɛ nin a bɔra maa minnu yɔrɔ o bɛ chambre consulaire a bɛ wɔɔrɔ a b'o bɔ CESIM awɔ ka dɔn n'o ye chambre de commerce o b'a la APK n'o ye bolola baarakɛlaw ka tɔnba ye o b'a la APCMM o bɛ a la CMC n'o ye chargeur ye o b'a la CMTR n'o ye transporteur ka fɛn ye o b'a a la CMM awɔ ka dɔn olu fana bɛ a la ni fɛn fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ bisimila la awɔ ka dɔn k'a fɔ conseil national du patronat du Mali olu fana awɔ ka dɔn o bisimila la o de siratigɛ la Mamadou Fofana ale ka fɔ la nin jɛ in awɔ ka dɔn a dɔnnen don kosɛbɛ secteur privé kɛ n yɛrɛ ye baarakɛlaw awɔ ka dɔn olu ka cakɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka nɔgɔya da kɛ olu ni awɔ ka dɔn gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to décision minnu bɛ yen n'a bɛ fasodenw nafa n'a bɛ bɛɛ nafa min bɛ tali kɛ awɔ ka dɔn chambre de commerce et d'industrie du Mali siraw fɛ Youssouf Bathily a dɔnnen don kosɛbɛ Youssouf Bathily ale de bɛ Bamakɔ kura awɔ ka dɔn a bɛ waati dama dama bɔ kabini kalo tile 23 o tɛmɛnen Bathily Keba ko a ko min ye awɔ ka dɔn Youssou wulikajɔw bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ fɛn fɛn bɛ yen min b'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen min bɛ se ko la bɛɛ bɛ ka don awɔ ka dɔn siraw fɛ min bɛ se k'a to juru bɛ se ka yoba ka bɔ a kan na cogo min fɛn bɛ se ka na baara kɛ sabu Mali mago bɛ a la farafinna mago bɛ a la a ko nka o n'a ta bɛɛ min ye awɔ ka dɔn Youssou Kalikando fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye min b'ale ka jamana sɔrɔda awɔ ka dɔn k'o datugu ale tɛ fɛn maa si ka don o da fɛ nka o n'a ta bɛɛ sɔrɔmusobaw kun y'a jira k'a fɔ bi jumadon in na k'olu na wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na k'u bɛna baaraw boloda min bɛ se k'a to awɔ ka dɔn Youssouf Bathily a bɛ se ka labila cogo min jamana faamaw bɛ se k'olu ka kibaruyaw mɛn cogo Bathily Keba ko nin jumadon in na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min commerce transport service n'o bɛ usines n'a fɛn caman ko fɔ a bɛɛ de tun bɛna jɔ awɔ ka dɔn i n'a fɔ u y'a ɲini cogo min nka kibaruya laban min n'o sɔrɔla o de ye k'a fɔ ko in a bɔra dɔgɔ kɔrɔ sabu négociation awɔ ka dɔn olu bɛ sen na o de kama min ye awɔ ka dɔn nin jɛkuluba minnu filɛ nin n'an bɔra ka an da don olu la u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye ka taa awɔ ka dɔn président nɔfɛ ka taa premier ministre nɔfɛ ka taa cikan di a ma min bɛ se k'a to a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min Youssouf Bathily Yado chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmaa don nka Youssouf t'o dɔrɔn ye koyi Youssouf ye awɔ ka dɔn vice président ye chambre consulaire et régionale n'o bɛ CCR ko fɔ UEMOA tɔgɔ la Youssouf bɛ o la vice président fana don fédération ouest africaine des chambres de commerce FEWASI i ka dɔn a bɛ o la CEDEAO tɔgɔ la o bɛɛ bɔlen kɔ ye vice président don chambre africaine de l'industrie du commerce de l'agriculture et de l'artisanat a bɛ o fana na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen vice président don tuguni chambre islamique de commerce et d'industrie et de l'artisanat Youssou ye o ye makila koyi o bɛɛ bannen kɔ min ye awɔ ka dɔn vice président chambre permanente de chambre consulaire africaine nin bɛɛ bɛ farafinna ko fɔ francophone Youssou ye awɔ ka dɔn o fana ye Bathily Keba ko nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'i ye cɛ in da k'a lajɛ donc ala awɔ ka dɔn kun dɔ koyi kunkolo min don Mali kɔnɔ n dɔgɔ k'i ka dɔn a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ farafinna a ko de siratigɛ la ninnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka se ka ɲɔgɔn ye dabɔ min bɛ se k'a to Youssouf Bathily awɔ ka dɔn ale bɛ se ka labila cogo min nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ jira k'a fɔ chambre de commerce maaw kulu kelen donda kelen bɔda kelen wa Youssou yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ani a nafa ye min ye o dɔnnen don Bathily Keba ko a ko de siratigɛ la premier ministre awɔ ka dɔn u y'a fɔ a ɲɛna olu dan b'a la olu dan bɛ jamana marabaaw la olu dan bɛ kiiri tigilamaaw la donc bɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min a b'a ka baara kɛ nka a bɛ to kiiri ka bolo kan o de ye fɛn ye fɛn min n'a ka d'u ye kosɛbɛ Bathily filɛ Mamadou Fofana l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la Mamadou Maïga Ɲɛma an bɛ foli ta ni ka indépendant baarakɛlaw k'u sɛgɛrɛ ne ye indépendant ne y'ale bila sɔrɔ de Bamako ɲɛma an b'a sama ka gɛrɛ na Elhaji Mahamadou Gaba Elhaji Mahamadou Gaba a kumara ɲɛma a bɛɛ n'a ta dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ mun ye docteur Sogɛli ko k'a la Maïga a ka segin ka na mun ye primature o kɔnɔna la ko mun ye an ka jamana faama n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Koyita ɲɛma ko kumana ko a ye ko in kɛ maa ko de ye wa a yɛrɛ hakilina ta ko a y'o de ta wa ɲininkali to min a sigira Elhaji Mahamadou Gaba a y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ŋunuŋunu kuma kɔni ko a kun sɛbɛkɔrɔ cayara ka ɲɛsin mun ye docteur Sogɛli Kokala Maïga ɲɛma a ka bana ko in kan nka mun ye docteur Sogɛli Kokala Maïga i bɛ na ye k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni balila poyi ka bɔ mun ye jumadon n'o bɛnna novembre kalo tile 25 ma ka taa mun ye président de la transition fɛ n'o bɛ tali kɛ Asimi Koyita kan sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ hali ni maa mun ni kɔni tɛ misiw miyɔrɔ la ɲɛma i b'a dɔn k'a fɔ ko jifilen kɔni ko o tɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ k'a ɲɛsin docteur
Sugal Kukala Maiga ay tali mun ke mun an ga jamana nyama fe ko ba ira ka fa ko Dr. Sugal Kukala Maiga ko ali biko prime minister yan kun ko ba aye wa ka te fa kabla sabani ngala ko akoko Dr. Sugal Kukala Maiga ma do ya ira ka fa ko ajja ko ra de ko akana bara en konu uke no ba akerefe ma do ku fo ma mun ye sabani ngala ay ira ka fa ko siga kon tala ko ngoni ataraka di Dr. Sugal Kukala Maiga ma nganyama kibe na ka fa ma mun be aka ja ko be politique buna kun kene era do wa ma mun ira be aka ja bana mun no be Sugal Kukala Maiga la ma mun bo do ina fo don tegere a nyama ko en ballo la ko sobe o sabge ulu chama ya ira ka fa ko Dr. Sugal Kukala Maiga barika mun no oflala ni ka fa ko aka balika wuli ka ta fo ka beta barada mine nyama ko sikata la ko kololo ko oba ala ulu chama ya ira ka fo ko Dr. Sugal Kukala Maiga ko abina fo ko mun ye prime minister jorai nyama ko ayo kushani kene ya kui prime minister jorai akede era disa akede era di ko prime minister jorai ko Dr. Sugal Kukala Maiga ko ayo kushani kene ona to ko bana mun flala neta nyama ko amano ko foka foko amano ko munye sabani ngelai ayira ka foko ga ko tigada ko kan fo Dr. Sugal Kukala Maiga kun ko sabi aye wuli ka jom ke aye chesiri mun ke wala saka ni joran ka soro nyama ko ma dugo mashila ako mamun kun kele maka Sugal Kukala Maiga kan nona blayena aka sengi no be taliga colonel Abla Maiga ka nyama ko sigata la ko bilibile ibina ka foko fene yi jojo la ko sabi Sugal Kukala Maiga kun desana bara dola ko munye colonel Abla Maiga ko ayo bara ko sabe ko ke o te dora yi ibina ka fo Dr. Sugal Kukala Maiga ane classe politique kun desana ka do dakelen fe gamu colonel Abla Maiga ale ko ni nali kera sobu ye munye classe politique kunne jamana gouvernement ku ye nywanye sabani ngala ko ako ibina ka fo ko ali Sugal Kukala Maiga wati temono na ko la inu chara ko sobe ka fo ko Dr. Sugal Kukala Maiga ko aka bara kabla ko sabu ko mamu no tsaka mo ni fin ku fara nywanga nyama ko jamanya maya manga takakalfa ula sabani ngala ko ako ko ni mbela jile ne koye gele mun na Dr. Sugal Kukala Maiga ninga asro nga kum ko nala kibina ka fo ko mali den chama ku mi yira nyinga ko kunyuma ne la ko me Dr. Sugal Kukala Maiga jamana fama ya takana purai ko mana ka ya takana purai ayre ni dongu de kama wa nyama ayre sago de kama wa sabani ngala yingal to minga asigi akona era ka fo ko colonel Asim Koita no ya soro ko ni ko ayeni mbara nge ayre ni dongu de kama no ya soro ayeni mbara nge ayre sago de kama nyama ko sigata la ko aye sada ko so ko sobe ko sabu ni kara jamana fama yi ne kara jamana nyama yi nyama ka fo ko e ka ko ke ira sago yi nyama ko ye fenye femu na sebe ko kono na sebe ko no bi na sebe ko kono no sini na fo ni flani an woni ya banenge mo ka bo mun so de bama ko ale kono la El Haji Mamadou Gaba mo ma nyama ale sabani ngala yi bunya obana ni El Haji Mamadou Gaba ko fo aba won hakili jigi an nga jela koroji Gaba la ngire twama min ya awai kado Gaba international ka fo ka wali mando international adi wati jela koroji kono ndo min yi toguna atro aka fasiri obia nouvelle horizon toguna kubabbe akodo ndo hali bi ibora yoro min ne be jole da ni ka doye na be Sugal Kukala Maiga na ba ka yoro ko fo nyini ngali dibike Sugal kan ni retour min vlene no ya kasigini gele obina dabla wa tada bina juguyadi so min ye kibara min be obika jira ka fo Sugal yere ka dale ma jonjo min be no bi talike aka directeur de cabinet amin be ni awai kado ministre joro de be abulo avec arandi ministre professeur Ishaka Sangare kado ka fo Sugal bi do ale bi bo awai kado ko yi abi ma kamana gwa a démissionnera ay barabla ndo a démissionnera parce que ba ko kalo nani Sugal yo de ke sabo ak mangene ay baraj bla ayo buluda o de stratigala ndene do décembre ko le duru san 2022 Sugal ay bara damene min chef de gouvernement Dr. Sugal Kukala Maiga akele ngo ka bara damene kunu jeudi do kalo le shegi san 2000 san 2022 min ya awai kado Sugali jongo ala awa bitabulo min ga ko bi kibariya do din nana min shurula aka bara engagement di aka dire cabinet min be ni ministre joro no babulu no be professeur Ishaka Amadou Sangare na bo ko fo jira la ka fo ko ay 7D ka jira ka fo ko ali bi barabla sabu awai kado ko kechugo anake odoye afrika ba ko akoni min démission len flaka na be Sugali na watima ikado ka fo ko angana nywa nege akoko ne abisi basa abarka ka bon ko sabu ni ya démission min fleni jongo ala awai kado professeur Ishaka Sangare ma do min na donedo ka dona kari ama chaman bi akun washi abarka bo na uma ko directeur de cabinet kuturu jongo ala wati min rabbe ni awai kado mamago bala primature la o ka awai kado bara blani chugoina asiga barka bo na ko mo haklila o de stratégie min Dr. Sugal Kukala Maiga aleni awai kado professeur Ishaka Sangare be tabulo min ngay ko bi jongo ala bara kono nana Ishaka joro awai kado akabo chugomi o
o de donné nous kosɛbɛ docteur Choguel Kokala Maïga ale de mouvement patriotique pour le renouveau MPR ale de awekado o ɲɛma ye Isaka Sangare ale ye awekado MPR a dankɔrɔba dɔ ye ninnu fɛn filɛ nin hakilina min b'u la dɔ wɛrɛ tɛ koyi min ye Baba Musa o ka hakilinaw n'o ka miirilaw o la fasali o de hakilinaw awekado o baaraw o de b'u bolo Masirike b'a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ o baara la hali livre min bɛ yen n'a bɛ jira k'a fɔ ko Choguel ka livre don les rébellions du nord du Mali des origines à nos jours i ka dɔn k'a fɔ rebelle ko Mali kɔrɔ yan fanfɛla fɛ i ka dɔn k'a daminɛ a jubaju a sun yɛrɛ a dili fo kana s'an bɛ don min na i ko bi livre min n'a bɔra o sira fɛ donc Ala Choguel ni maa min y'a sɛbɛn o de i ka dɔn Isaka Amadou Sangare olu de y'a sɛbɛn ni maa t'o dɔn Masirike ba a y'o fɔ o de siratigɛ la a ko nin ko min filɛ nin ye Choguel ka segin ka na baara yɔrɔ décembre kalo tile 5 ntɛnɛn don maa min bɛ yen n'a ye i ka dɔn primature tɔgɔ la cabinet tɔgɔ la ka bɛɛ bisimila k'aw ka nisɔndiya jira k'a jira k'a fɔ a bɛnn'u ma bi a diyar'u ye o de i ka dɔn professeur Isaka Amadou Sangare nka kana ye k'a fɔ bienvenue o bɛɛ fɔlen ko ka ban maaw dabali na bansa kɛ a ye k'a fɔ suko ni dugusajɛ min ye Sangare a k'a fɔ ko ale bɛ baara bila sabu kow kɛcogo bɛ cogo min ye a ko maa si m'a faamuya a ko tuma na Sangare yɛrɛ da de y'a fɔ sabu maaw kun sigalen b'a la kosɛbɛ nka a yɛrɛ da y'a fɔ maa dɔ ye o tigi fana y'a lase sabu Mali kɔni n'i da ye min fɔ dɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ i m'a fɔ yɛrɛ o bi lase kuma tɛ e kelen k'a fɔ parce que a taara kosɛbɛ Masirike b'a ko a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko min filɛ nin a kuma cayalen don kosɛbɛ directeur de cabinet primature a k'a dɔn ko a y'a jira k'a fɔ ko ale de ko Choguel k'ale bila ale ka t'i lafiɲɛ sabu si birintira sabu ale yɛrɛ si bɛ san 75 nka Masirike b'a ko san 75 o kun dɔnnen don ka sɔrɔ baara yɛrɛ daminɛna le 17 juin 2021 an kɔrɔ o ma jɛn ni si birintili ko don o y'a sɔrɔ si ma birinti yan o y'a sɔrɔ a birintila n'i ye 70 yɛrɛ k'a fɔ ko a b'o kuma min ta k'o fɔ a k'o kuma o k'o tɛ dɛ maaw ka hakilinaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ maa caman bɛ yen minnu y'i ta fɔ nka min ye ani Choguel Kokala Maïga dɔw y'a jira k'a fɔ professeur Sangare k'a citelen don a tɔgɔ de bɛ affaire dɔ la affaire min bɛ i ka dɔn miliyari 10 an ka yan bila coronavirus wari min kɔlɔlɔ bɛ isuw kan coronavirus ye ko s'an ma dɛ k'a tɔgɔ b'a la dɛ a ye ko s'an ma dɛ coronavirus ye ko s'an ma dɛ u k'a tɔgɔ b'a la dɛ ne m'a fɔ fasiri de y'a fɔ a ye ko s'an ma dɛ san 70 nin kɔ d'autres révèlent que le professeur Sangare est cité dans l'affaire de détournement de 10 milliards de francs CFA de fonds Covid-19 à la Chambre de commerce et d'industrie du Mali dont le président Youssouf Bathily séjourne à la prison centrale de Bamako depuis quelques semaines. La hawla. Ya faamuya? Coronavirus nga faamu. Coronavirus 10 milliards. O kibaruya min bɛ n'a kɛmɛ sababu ye Yusu bɛ Bamako kura. Awɔ i k'a dɔn a bɛ waati dama dama bɔ. O coronavirus 10 milliards ko in dɛ. A ko professeur ko a tɔgɔ. Isaka Sangare tɔgɔ b'a la. On zone non dɛ. Professeur. A ko kuma na min kɔni jɛlen don coronavirus ka nin wari ko in n dɔgɔ siga t'a la don n'a nataw la a ti ja dɛ kunsigi caman bɛ buru dɛ fasiri filɛ nin ye min ɲa i k'a dɔn ko kuna a Traoré a ka fasiri dɔw ka bidon bɔli o y'a ye maa minnu bɛ Bamako yan ɲɛma hali minnu ti yan minnu taara n'i taara an ka cɛ i bɛna o kana dɔw tɛna bilen koyi u bɛna Ala ka ɲɛ ka da an bɛ foli lase kɔrɔ ma kɔrɔ bɛ k'a lamɛn o Idrissa Idi kɔni kosɛbɛ Idrissa Jakite Idi ORTM Idi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati k'a ni cɛsiri Idiw ye maaw ye minnu ye baara kɛ jamana in kɔnɔ ka u wɔsi kɛ sira ɲuman kan tilennenya kan éthique o sira kan a kɛra ten kosɛbɛ voilà Wulibali Ala ka ni sababa bɛɛ ami di fo ɲe an ka taa Mɔdɛmɛ ka ɲɛmaa b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94.4 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji ko ɲumani ale wɔrɛda la wele sira 76 33 43 03 Baba y'o fɔ dɛ k'ale y'a fɔ jamukanw na waati tɛmɛnenw na ko après corona k'a tɛna nɔgɔya a tɛ nɔgɔya dɛ a dun bɛ taa cogo la dɛ wallahi a n'a kɔlɔlɔ bɛ ka wuli dɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma Mohamed Sidibe ko hali bi u bɛ Choguel kɔ de wa ayiwa a kɔni bɛ cogo min na nin kɔni na kɛ kɔ ye sa o kuma bɛ nin ɲɛ dɔn ayiwa Ala ka ni sababa bɛɛ politique kɛlɛ kɔni ne tɛgɛ cilen ɲɛ kan dɔrɔn ma da tɛgɛrɛ fɔ kosɛbɛ ɲɛma la révélation ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye nin ye fasirikɛla jɛkulu nin ye olu ka fasiri ye ɲɛma ko ka ɲɛsin yurugu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ ani maa dɔw bɛ bali ka nafolo mugu k'a sɔrɔ tɛ cari ɲɛma maa si tɛ nafolo in ka a sɔrɔ togo k'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko muso dɔw b'an ka jamana kɔnɔ bi ninnu ye gurubinɛ baw ye journaux tɔw bɛ min diyan
Ni kia groupe ne baw fo. Turo to jangala ni ntaba kono. Ita puite ngono. Abisika kede mata ko jugo do. Ba funa ida kono. Bismillah. Sigatala. La révélation. Nyama fatrikela jakulu ya ira kafo. Kanye shimu nye yiruku keleli ma anga jamana kono. Ani mamunumbe akaja suko ane duksaja che. Nyama we baliga ke mugutigi ye. Ibena kafo ko muso do be jamana ngono bi. Nyama muso do koni kubuga ira kafo oluye mau demela bawye. Nyama o muso numuga ira kafo. Olu nakunte dore munye fantanya. Obisika kala tuko muna kabo anga jamana kono buna adama do mbeseka deme tuko muna sabaningala ko ako ni muso nunu ubuka bara jumene ke no beka sababu obe musaka ko suro na ni ngale to mi asigira munye sabaningala ayira kafoni bara bele no talimega kalfa mu transition mabi nyama oto dora yurugu beseka kala tuko muna kabo anga jamana kono kurban nafolo nyama dame seka karo ola tuko muna odunina no fana bora no potisme no be kama ni fiunku kucha ni nyanye yere sokuke akaja fokata soro mu fokata blamu ye nafolo muna asoro na asoro tuko omado ko transition ka ka ni bara bele nunu ku ke sabaningala ya ira kafo game dom na kombi nyama ko ngoni kele mega mani funku kama na ku ga usabuga muso doba anga jamana ngono na foka me dom na kombi nyama muso nunu na folo abi boyoro muna akele me sababu ye kamalidion ku kama na gam kosobe ngani muso nunu uba ira kafo ko oluko ni mbeka demede taninga nyesi fantoma nyama ni muso nunu ibena ka foko mauba fo ka foko maunyena maundang dokoi amso folala ibteka kuru akomu nye madame Fatuma Tanyan Batuli madame Fatuma Tanyan Batuli anyema ko mouvement do Batuli nyanga awo nyangi didu anyandi di nyan anyandi du nyan Batuli nana tout récemment awo okera tout récemment amome awo munye madame Fatuma Tanyan Batuli nyama alebe jela jakulu do kuna nanga mako mouvement ambiko munye Batuli abiga kabako kalamaga mata do Batuli be bara mun ko ke nyama no fana borai munye madame Fifi Tungara aleye munye présidente de la fondation Fifi Tungara nyama ale fana biga kabako kulamaga no fana borai munye madame Fatuma Barka Menti Amoudi ale PDG Africa Global Service ye nyama mata do nunga mungu ko abiga boro jume baningala era ka fo nunu ko ni gurubina bi anga jamana en konna la uba ira ka fo ko lube demata ni nganya si mani fuma sabaningala ko akoni ko nje temena ka laje ni manunu chama nyama ibita e ka fo ku kelema ka tu dogo munye mouvement de kofe ku kelema ka tu dogo association de kofe ado ba fo ko lui entrepreneurier ado ba fo ko lui opératrice économique nyama ibina e ka fo ko de bika sababu ka na fulungu ka surutu kwa sabaningala ko akoni ni ngali to mi ko aka sigi nunu nga na fulungu nunko abiga boro jume o jone meki dogo nunu kofe ni ngali to mi ko abesigi kanyini mor foki sa iti bo itoyi ala kanichi note mugu ko ala kanichi sita to be dayla san sisa be foki ki ojugu yi awo ngol de ube mayishu ki blula awo ala kanichi de fasiri kala ikataje sabaningala ko akoko munye fanga no temana ngo jamana ngono nyama ibena ka foko o fanga ko abe jago kala do ko ko labe jago kala no labe ndude dore wala sa munye kalata obeseka nye obolo to muna nga sikata la afanga nunu dafrila ko sikata la una jago kala nunu ku be dafri nyo afa sabaningala ko akwa ngo ni me do mina ko bi munye wala sa yurugu obeseka kala to muna ka bo anga jamana kono otita abada fam bela dile ne gaje ka mbulo faranyo nga ikara politique maye ikara kiri maye nyama ko bela dile ki nyashi akelelima una mbela dile nyashi akelelima kama nifunku kuna foni ka fa ko mu yurugu akaja kata fara munye faso foro ba nafolo oduni ka ni ya du ko ni kololo imbala ko fa nga manifunku kala ladi ono te nyama ko muso nga wari bo boromna akelema ga manifiki kama naga ni ngal to misigida na foni plan ya anya sama ga bo la révélation ko na la animero bala flani animero bala numéro combien do 600 combien 616 du vendredi 9 décembre 2022. La révélation. Et rédaction. La rédaction. Abana. Daumai. Abana. Nderi wardo waribika boyro do labia kabo haklima. Ba fokate jamana kele. Wallahi ando be renyina. Wallahi. Buru de l'argent bi fa wara ufe. Ngo kabako do. Fo arambi tajo do dala. Wallahi. Ibi do yere nyini ka do ye. Bien be meleke inu tinyoyi. Ayi atinyoyi. Parce que tu ka Afrique ou bien ou te fait ka bo ou ka cercle fendo ou parce que ne dona awo ou ti sont jamais akanyoyi. Ebe bo fendo kalama. Voilà. Donc te sont tugo sila bo nyama bela de lengara ni wati laban no kono koyi. Akera o te jagwa wa. Anya be ni wati laban no kono. Voilà. O nya bekara ni wati laban. Mais ni ko ibe kuma ira foto mna
a bɛ fɔ dɛ a bɛ fɔ ko dɔ y'i bila la ou bien ka sɔrɔ i t'a ye fasiri kalan ye fasiriw y'a sɛbɛn i y'a ye i y'a kalan nka dɔ la waati dɔw fana bɛ kɛ i bɛ fasiri dɔ kalan min b'a kɔ i yɛrɛ t'o dɔn koyi e kɔni t'a ye dɔrɔn i b'a kalan wururu ka taa ka sɔrɔ a bɛ se ka kɛ fɛn b'a kɔ maa t'o dɔn nka e bɛ ka baara n'i ka baara dɔn i b'a ta dɔrɔn k'a kalan min bɛ se ka kalan i b'o kalan a banna wala wahala kosɛbɛ ala k'an ni sababa bɛɛ ami n dɔgɔ an ka taa k'a dɔn n y'a f'i ye cogo min nin waati laban ninnu kɔnɔna na fasiriw maaw k'a faamuya min ye fasiri jɛkulu caman bɛ yen u t'an bɛɛ congé la pour que u k'a daminɛ a daminɛ cogo la o ye k'a dɔn janvier kalo ye ka maaw hakili la kunu hali bi Nura FM sango san dugu bila o k'aw sa laada wuli ye an y'aw hakili to quartier la min ye Baba Adama Touré ozone quartier Amadu Bagayogo ozone quartier an ka Amadu fo ka waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri k'a Bagayogo ka Baba Adama Touré k'a fo ka waliɲuman dɔn ale de ye misali ye min ale ta taara a mɛnna pewu a ko ten a y'ale ta ka ban a tɛ bila ka sumaya dɛ awɔ ala k'a ni sababa bɛɛ kosɛbɛ n dɔgɔ awa i ka dɔn Umaru Ongoyiba Umaru kuma bɛɛ Umaru Kodi a ko lutte contre la corruption grand banditisme Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ n dɔgɔ min ye ba polisilakaw an wulila i donna olu fɛnɛ la ne fan bɛɛ tɛ polisi ya mais o bɛ se k'e yɛrɛ ka yan bon a kɔni a ma ja an ka cɛ se k'i yɛrɛ kɛ polisi ye dɛ o tɛ se k'i kɛ polisi ye dɛ an wulila nɔgɔ a bɛ kɛ sababu ye n bɛ foli lase a Tahɛri ma a Tahɛri Duma Mayiga a Tahɛri an b'a fo ka waliɲuman dɔn nɔgɔ 12e kelen na comme Paul adjoint min bɛ yen o ye awa i k'a dɔn OPJ ye OPJ n'a ka di i b'a fɔ ko Modibo Jara Modibo 12e arrondissement awa i k'a dɔn polisiso ka commissaire adjoint ko ne ko n bɛ Modibo fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati anw de ko a ma ko OPJ a n'a ni bi cɛ a n'a ka Kompol u bɛ baara min na ala de y'a dɔn ba ye siga foyi t'a la dɛ walahi mun ye ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ siga t'a la bɛɛ ɲɛ b'a la Umaru Ongoyiba ko a ko police nationale u kɛra sababu ye maa 72 tɛgɛ dara olu kan caw dɔgɔ min ye awa i ka dɔn minɛn cɛjugu minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni don hadamadenw tɛgɛ dara o minɛnw kan u ka fɛn jugu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko chanvre indien u y'o fana o quantité baw u y'o minɛ la hawla o ka ca chanvre indien ye mun ye de chanvre indien est-ce que ale de tɛ u t'a fɔ ko ganja ale de t'o ya ale de don o de don ganja u b'a fɔ ale ma ko ganja a bɛ cogo di de mugulama don ou bien jilama don ayiwa fo ni gɛrɛla min b'aw la k'o ye ɲɔgɔn la ni gɛrɛla min b'aw la o ko la sa a mugulama n'a jima ko a n'a pikirima fo ni gɛrɛla min b'aw la sa an kɔni b'a dɔn a bɛ jamana in kɔnɔ a caman awɔ a bɛ jamana in kɔnɔ wa a bɛ tiɲɛni kɛ fo a ka tiɲɛni kɛ nɔ ka bon n'a bɛɛ ye ayiwa dɔgɔ baasi tɛ o kumana sa min ye awa i ka dɔn k'u y'o caman ba k'u ye tɛgɛ da o kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ kabiri awa i ka dɔn kalo daminɛ in na min ye awa i ka dɔn kalo min filɛ nin n'a bɛ sen na ba polisilakaw awa i ka dɔn n'u jɛɲɔgɔnw k'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ descente awa i ka dɔn n'o fɔra polisilakaw man'o fɔ maa caman bɛ minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye n dɔgɔ ja bɛ tigɛ gawo ACI 2000 Korofina Bakɔ Jikɔrɔni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni awa i ka dɔn u y'a bɛɛ bɛdɛla salo dɔgɔ min bɛ se k'a to tiɲɛnikɛla jugu minnu bɛ yen n'o ye grand criminels ye banditisme sira fɛ a tɛgɛ da awa i ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen kan kelen kelen Terikɛba ko a ko ko nous jeudi 2 de police nationale awa i ka dɔn u ka kumalaselaw ye awa i ka dɔn nin kibaruya in bɔ k'a bin k'a jira k'a fɔ ba polisilakaw k'u wulilen bɛ k'u jɔ caw wulikajɔ min n'a kɛra nin waati laban ninnu kɔnɔna na o ma kɛ wulikajɔ den ye koyi nɔgɔ sabu min ye polisilakaw ye u sɛlɛla ka ɲɛsin yɔrɔ min ma a bɛ awa i ka dɔn Guinée autogare a b'o ko fɔ o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awa i ka dɔn marché de bétail Jikɔrɔni para bagan sugu a b'o fana ko fɔ terrain min bɛ yen n'a bɛ Bangoni Janginɛbugu la o terrain ba surula o kan nafaji kɔlɔnbada dɔgɔ k'u surula awa i ka dɔn o yɔrɔ kan fo ka taa se min ye kɔ min bɛ yen n'a bɛ awa i ka dɔn Korofina Sud n'a b'o fanfɛla fɔ u ye nin bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na école publique min filɛ Arazɛli la Numuribugu a n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se min ye awa i ka dɔn Bakɔ Jikɔrɔni a b'a bolo yan fan fɛ min ye Kalabankɔrɔ awa i ka dɔn o fana kɔ bolo yan fan fɛ ka taa se frontière min bɛ yen Sabalibugu ale ni Golf ni ɲɔgɔn cɛ ba polisilakaw donna nin bɛɛ wo kɔnɔ kelen kelen Terikɛba ko a opération in kɛra sababu ye dɔwɛrɛ tɛ koyi population ka se k'u lakana ka se ka population kisi bandi juguya min bɛ yen n'a dabɔlen don jango tɛ nin san laban in kɔnɔna na fɛn dannen n'o sera n dɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ ko da bɛ maaw ye nka sunɔgɔ t'u ye a ko siratigɛ la police nationale gendarmerie nationale garde nationale ninnu de farala ɲɔgɔn kan a bɛɛ national ka taa awa i ka dɔn nin baara ninnu ka t'o waleya Terikɛba ko a ko nin min filɛ nin ye ko jɔn ko ala awa i ka dɔn polisiw kɔni ka wuli ka jɔ in di dɔwɛrɛ koyi ka se ka misijugu ta a gere ma a banna dɔgɔ j'ai aimé
a diyara n ye. A ɲɛna kosɛbɛ. A diyara n ye parce que min kun bɛ Gamara gan fɔlɔ o de ye polisilakaw waati tɛmɛnen na n'u bɛna bɔ ka taa opération na kabiri u ma wuli fɔlɔ i b'u ka fɛnw ye Facebook sanfɛ ko labɛnw sabatilen don sisan ko polisiw bɛna jigin u bɛna descente kɛ ninnu dun ka communication bɛ ka kɛ de descente kɛlen kɔ kosɛbɛ donc c'est bien ɲɛmɔgɔ de tun bɛ baara in gɛlɛya kosɛbɛ voilà ne bɛna taa e nɔfɛ i bɛ Sukɔrɔni a bɛ fɛ ɲɛna ko min ka na ne k'a fɔ e ɲɛna n ko polisiw wulilen don u bɛna ale Kuruju la o tuma danga wɛrɛ bɛ ne kɔ u bɛ t'i sɔrɔ yan abada. Maintenant après la descente là, communication au de fleni. Bon ninde do, ninde kañ. C'est très bien. Awo jango ni wati laba ina. Nyama o kelema ka mautoro. Ndogo ye mautoro de. Wallahi. Fasiri ke bako. Ako ni ngene nga minye mabi wolonvla ani fla bonyongo. Sika kembe minu na kosobe. Teke dara olu de ka. Minya aweka don anje mimbe no be bolifen ko fo. Obi duru ani fla. Bi sabani wolonvla oye aweka don moto wi. Woro oye aweka don katuru wi. C'est nani tigu. Minye aweka do kele u ye tricycle jumɛn katakatani katakatani ale o ye katakatani abana o b'o fana wele ma n terikɛ o kuma a bolifɛn tɛ de essence tɛ k'a la kutubu ji de bɛ k'a la kutubu o b'o wele n dɔgɔ bɛɛ minɛlen kɔ ka ban fɛn min bɛ yen n'a u bɛ fɔ a ma ko chambre indien i ka dɔn k'u ye tɛgɛ da olu kan olu dɔw minɛna a n'a ɲɔgɔnna caman min ye police national awɔ i ka dɔn u ka directeur général ba n'o bɛ inspecteur de police inspecteur général Sulemani awɔ i ka dɔn Traoré a y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna olu se ko ninnu dɔnko ye min ye u n'o kɛ min bɛ se k'a to awɔ i ka dɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo di kuma ni Ala sɔnna n'u y'a waleya cogo min k'a kɛ anw fana bɛ se ka min fɔ an n'o fɔ limanaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min nka a ɲɛna kosɛbɛ mais n b'a fɔ polisilakaw ye ani gendarmerie min bɛ anw fɛ Sangarebugu ani anw ka polisi min bɛ Moribabugu la dabilenni o ye ne yɛrɛ sigiyɔrɔ ye siga t'a la a ma nɔgɔn dɛ n dɔgɔ u ka yen lajɛ a ma nɔgɔn dɛ u ka surutu ye dabilenni la hawla da bɛ mɔgɔw ye sunɔgɔ t'u ye sunɔgɔ t'u ye dɛ i bɛ da i tɛ sunɔgɔ décision minnu talen don dabilenni bi jeunes fɛ n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka t'u cɛsiri k'a lajɛ a kasara bɛ bonya dɛ maa caman dɔgɔyara y'a wo kɔnɔna ninnu parce que denmisɛnninw kelen bɛ ka décision minnu ta bi nin ko in na n dɔgɔ i bɛna kibaruya mɛn dɛ a tɛ fɔ k'an m'a fɔ dɛ an kɔni y'a fɔ a fɔra u ye Moribabugu polisiso Sangarebugu gendarmerie n'u bɛ min kɛ dabilenni seleke wo ni fɛn minnu bɛ yen a y'a tɛntɛn ka taa bɛɛ lajɛ tiɲɛnikɛlaw bɛ yen dɛ o caman kunna sini awɔ a ka ca i yɛrɛ dɔgɔkɛ a kɛra ten grand commerçant international Abdul wallahi grand commerçant n yɛrɛ dɔgɔkɛ Abdul Mayiga a bɛ ka dayirimɛ ɲini kare kun yɛrɛ la an sera ka débrouillement kɛ ka butikini min dayɛlɛ wallahi téléphone minɛnw ni façades ni écouteurs ni fɛnw bɛ min kɔnɔ kosɛbɛ u y'a laminɛ ka t'o dakari awɔ ka don n'u ka bɔrɔ ye kosɛbɛ ka Abdul ka écouteurs n'a ka bluetooth ni ale tournevis ma taa k'a to fɛn o fɛn wallahi ale tournevis hali a terikɛ minnu bɛ électricité baara kɛ olu ka minɛn minnu bɛ u taara n'a bɛɛ k'a bɛɛ u ye cɛ dɔgɔ ka butigi kari pewu ni bi bɛɛ a fari ma se ka foni fo ka ne yɛrɛ fari fan bolo a tɛ se ka fari fonu ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa n'o ye Abdul Mayiga grand commerçant n yɛrɛ dɔgɔnin don wallahi i bɛ toroko la n'a fɔra k'i ye dɔnni minnu k'o fara ɲɔgɔn kan ka fɛn min dayɛlɛ dabilenni u taara ka t'o kari ka t'o da kari suko ni dugusajɛ cɛ ka taa n'o minɛnw bɛɛ ye k'o da kari Baba Adama u dɔgɔkɛ ka butigi da kari u y'a kari dɛ a kɛra ka taa minɛn bɛɛ cɛ awɔ yɔrɔ téléphone minɛn ninnu i b'u ye i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ a dɔw ka ca surtout a ka power bag minnu filɛ nin ye ani radio misɛnnin radio ninnu kosɛbɛ ka bɔrɔw ka olu bɛɛ cɛ ka bɛɛ a écouteurs n'a fɛnw bɛɛ tout ɲɛma hali ma taa ka tournevis to yen hali ordinateur karifalen minnu kun bɛ yen ani fɛn u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a bɛɛ ka bɛɛ kɛ bɔrɔ kɔnɔ walayi de Ala ye i lajɛ bon jamana in c'est compliqué n'a fɔra i bɛ baara kɛ k'a fɔ i b'i balimaw bɛ dɛmɛ teriw bɛ dɛmɛ sinjiw bɛ dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ka se ka wuli cogo min i wulitɔ lakanabaliya o yɛrɛ wulitɔ décision ni fɛnw min dɔ nana masumalen bɛ taa dakari ko bɛɛ cɛ ka taa n'u ye dɔgɔw fana u ka gɛlɛn jamana in ɲɛma a ma ɲi vraiment wallahi a ma ɲi dɛ an bɛ dɔgɔ de deli sa kosɛbɛ a ka ko in ni hakili ta ni Ala sɔnna ma sabu anw kɔni ye kɔrɔbalenw ye a bɛ faamuya mais nka olu minnu ye denmisɛnninw ye minnu wulitɔ don ka kow ɲɛɲini a ma nɔgɔn nin mana k'i la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ hɛrɛ bɛ kɔfɛ Abdul Ala ka a nisɔn hakili Ala sɔnna hɛrɛ caman bɛ kɔfɛ inshallah ni Ala ye fɛn mun kɛ o de ka ɲi siga t'a la an Ala ta o kuma Ala k'a ni sababa bɛɛ an kɔni b'a fɔ gendarmerie maaw ye u ka wuli Sangarebugu Moribabugu vraiment dabilenni secteur a kelen b'an bolo baara ye dɛ kosɛbɛ a kelen b'an bolo baara ye dɛ a ye wuli dɛ o kuma Ala k'a ni n'a bɛ cɛsiri mun na a ye dɔ fara a kan Gawusu Keyita nɛgɛw b'e de bolo
radio est 76 33 43 03 ala je ka fiɲɛni bɔ senkɔrɔ sɔɔni ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ awɔ Badri angi fo anga belebele no be awai ka do Ibrahima Tungara ko fo anga foli ale tanui o be ka nya shama ni watina Kura FM ale kuma so bay nguli baldu wa toro beti ansigina sigatala nyama ansigina kuraye ali bi amaira kanumba la konura FM ale du bi kononto anani tomi murumuru duru ame la selike ka bojela ko di kunyumani moredala wole sira 76 33 43 03 marama ga nyama ni tama ma jobolo fifa o jotote munye sebe ne be bonaye anko mu makola révélation sebe ngala to di be jalo no be Boubacar Diallo ko fo ayira ka fo ko munye angata anga commissaire o konnala nyama nantra commissaire o konnala me dum na ko bi munye carte d'identité ko geleya sigatala abe malidonga carte d'identité nationale nyama akelembe am dum na ko bi jamana ngono makan goyoy o bayira ka fo ko asoro mandi sebe ngala no be Boubacar Diallo ko fo ayira ka fo ko mandem bela jile kanga munye paseba ni sori ibulo kono seba muna be talike carte d'identité nationale o kan game dom na kombi ayira ka fa ko o carte d'identité nationale nyama ko akoni tiga ye abada anwa police ni tera ye atika ye gendarmerie ni tera ye atika ye aka jafo ka tabla munye furuba chake ro wora akanga soro ro munna ko ni tera ko akoni atika ye nyela ko fe juma ne keleme sababu ye kanani 40 ko gelay anga jamana kono munye Boubacar Diallo ayira ka fa ko munye carte d'identité nationale nyama nya fi na sebe mdo anafa akabon kosobe wa munye fasude nyuma bela jilen kanga asoro itege okono odo kum konala kwa ira ka foko munye carte d'identité nationale ko nyama ni wati labaina aglera foga foko aglera commissaire de police a gendarmerie nyama ko 40 ko kwa keleme baray ni fantan nani bela jilen ni fe ako dugu jako mukoninta baye ka foko munye fasude ni be wuli nyama ko kunda munye commissaire ni gendarmerie kan ta kunte dora munye carte d'identité nationale obeseka soro tuka muna nyama ibe na ka foko a chairman be onu songo yale ko be segin ko sabuga mu carte d'identité abe ira alwa ka fo ko carte d'identité ko abana ko carte d'identité ko ate nyama o kara sababu ye ibe da ka fo ko mamunum be akaja no luka bara benendo no be police la ko akaja kana bla gendarmerie mauma olu mununga bara benendo ka carte d'identité ka gla ngadi maldoma olu do rata dugu ko lu ba fo ko carte d'identité ko ira ka ti ira di carte d'identité ko abana pew sabaningala ko aku ye sheria do soro abe ninga ma do bo o ko ni ya ira ka fo ko do akun sabanyona nyama ale wuli ka jone chasiru kuke do akun saba nyama gendarmerie munye commissariat aje ni bela jilen ko kushnona wala sa absika carte d'identité nationale soro to muna nga ko munye nyini fe anko maka soro fenye ale ta la inu kute dore ko sabuga ayira ka fani carte d'identité nationale no otibolo ko ka fo kibiti to ko seba sana yelen kala sola wa nyama ko abara ko abe gela ko sobe nga ayira ka fo ko ale ko ni ale ma asoro so ngila ayira albi ka fo o ma ko fole akoka be wole bla jamana marabako ma ko ka feran dabali bela jilen ke wala sa munye fasudo mbela jile bese ka karante ko nika asoro to mna etika okono nyama munye Boubacar Diallo ayira ka fo kuye ma do fene ko onyininga o ayira ka fo ko munye karante national ko nyama ko akeleme gele fo ka fo ko akeleme gele ko sabuge asika soro to shila akoni dio ko njete mena kala je ministre munno ka baranya no sécurité ani protection civile ma ni wati labaina ale ko ni mbora ka ayira ka fo ko karante songo ko atiteme abada musagamka nyama ale ko no sebe ko shele munye malido ni ale ayira ka fo ko mi yurugu ko munno be karante ko la nyama ko yurugu bara ko o kala ko obina buluda sabaningala ko ako ye kibara chama ngoni ka asoro ko ali bi ali no asoro yurugu ko ko odobor ula chama ngoni boro ula ga mun keleme gela ere carte d'identité nationale ko atiye nyere lokwi ko sabuga ni yama ka fa be yurugu ke ala nyama ka soro teke era kono ko o kelembe am dom na kom bi gela ko ma do ya ira ka fo ko mun ye carte d'identité nationale ko ni ya ko agela na anwa jamana konnala ko sabeke ko mun ye mamun bara ko ngadi mamunuma oluka ngabara nka ke ko amadi o mauma do fana ayira ka fo ko sikata la ko jamana gouvernement jamana nyemo be faga akina kura mun ko ta akina kura te dora mu carte d'identité biométrique o ko fo nyema ko be fago akina tamuta ko de kalama so be ka karante ko ni ka tunun bi anwa jamana kono na fona filani anya sama ga ba mu la révélation ko na la be jalo ale so ngale madu mega nyema ibunyo obala ndo basite ko jaranye halibi awai ka don gafe o bambulo ambita ambisi o de stratégie la kuna funi mimbia abi bo se bangono se be nanga ma ko révélation ATD ale de kubambe
bana minga obi talike aweka do femi mbe na be wele ko aweka do boisson min femi no mbe na mbu mbi sanga ani wati ka ka fo akuma ne mbe o min fem kuma kembe olude ka aweka do abidun mi na ko bi gafe kono ma minga gafe do ina fo nya fi chugomi ate de ale ka gafe do ndoko ako aweka do boisson do be akembe ka olu to sebe olu koni aweka do ni awakasange teflai la hawla aweka do kaburuti fly unamfare ni serge teflai boisson no obi shele katani o sirafe yoro ni kele o tiere 10 ko 10 ndu to ko donde apurno ko 10 vodi ko 10 vodi atlas 16 atlas 12 vandam barika nunu boisson nunu to ko sebembia ko aweka do o siratigala ko ni jetemene ke ni ko ni tara ama ke supermarché yo ama ke aweka do sugu yo ama ke station Shell Orix Total yoro kadiye Mali bar fembe jangote la capitale ko baru kono ngache ibita nunu dashile de soroy fam bela jele fe bela jele aweka do boisson nunu ko 10 vodi atlas 16 minya aweka do yelma atlas 12 joli atlas 12 ndo ya 16 ak may bu doni nta sabade de 16 tini ay min be angote o ne be ka fasiri de kala ne tika dessin la jaw kana uya dan dogo la de ay bo ko min be ka dessin fasiri de kala aw ka ko ne am ka dessin na de amaja ngata ndo minya aweka do ani atlas 12 ni fem fle ni be de fenye min ni aweka do ma chama de ba mi jamana ngono hali ka do wali ma ka do la kari utoke mo ko tala sabu min ni boisson nu ya aweka do abi yere chama be agla na yoro min be talike ko 10 vudi ni vodka energy mixé nunu glana yoro mi fukata si aweka do vodka ni femi nyamini bala wodi donedu wa glana yoro mi usine mi be na be aweka do alman fi no bi wele ko dis drink international ale donedu ko sobe mi nya aweka do minka pu boisson jugu mi be ni alcool bala minka pu abana boisson jugu ani alcool temina ngale donedu ulu de glani fe ko sobe ngani ko taku laje bay ka fo seria chama be minu ngoni sorola ka jira ka fo ni boisson nunu abilla halia mina ana bi gele min takanye shin mauma ajoro abarka ka bun kosobe amidu min ko bi ma chama bi shele ni boisson nui boisson nun du aweka do adola fem min sebe nin baka ni ya kala nyere akala jugo nyuma na almando anglais do fem woni baka mi aweka do abi ma kama na gwa so ba jira le do ka fo kiki jija chugo bela ikana temekaneti flaka le kono adola anyini ndu fe ko muso minu be no la joledo ko lu manga mi adola ma mi be no santani shegi ko manga mi ananyo na chama sabu minya aweka do femba kono mi mbeste ka keso wi kanyene mini aweka do kula senu numa tirike ba ko ako kuma na sa minya aweka do alcool ado abado kono koyi no ye loy loyere aweka do kemejo duru kata shegi iba soro aweka do 5% be 8% iba soro abe ado kono tirike ba ko ako atlas 16 atlas 12 no minu vle ne aweka do sikata ala koyi tori na aweka do no ye aweka do nyene mini fendoy na mbanya aweka do hada madde makosobe aweka do ani femi mbe na be alcool kofo alcool yere kemejo 18% ko kata 16% iba sura do kono atlas vodi a semene biande kena ta fo bolifo atlas 16 ni atlas 12 atlas 16 atlas de folle 12 o kuma na sa parce que ba ko ministre de commerce yel man ni gal de bi kewo o kuma do de diranna a desele ndo ka wulika joke na makune mbe ni fenche jugu numbi do jamana ngono to mi ngadui do de dile do wa amakune do ni ngo ngamuna akote mene ngo ka boy minya aweka do jamana kanga wuliki jo kerengere ni ala jokunu mi mbe na be association de consommateurs ko fo luka ngu chesiri mi mbe se ka to ni fenche jugu nu o consomeli aweka do anga jamana kono abise ka dabla jugu akosabu ni ejetemene ke bae ka fo minye awa docteur u chamon be sekera minuma ulu ko ni ajira ka fo kene ayre sirafe ulu be ma chama bismillah a chama jubaju ba so ni fen kunda nun tali ananyu na chama ulu binani aweka du ka gele anu ka toro ma be don mene ko bi minye aweka do fasiri keba ko wele de be black kenya ministry ma do be aweka do jaminatu sangare ko fo ani ka do minye mohammed ulde mohammed no ye awa commerce ministry ku chesiri ka wuli ka joke ka jamana intente ka laje nonte ndo ikaro ka foko boisson je jugu bambara de vodi goodies vodi atlas 16 atlas 12 vandam barika laban fly anya chama mi wala de nyama ala kanichi laban fly olubala vana muni barika ade ko ni olumi cher la nyevana mumi ye chama mi alo be afra barika ere chama na dia nyo fana mi ye mumi barika ere la dongela bse sabama o kera de Yadou de. Vanam yada konte, sakatu be wo shele. Yadou de.
ngoni ba nye barika mi amafoko dulo bulla de anti ta yere laje afegi yene ka ba de mama mi koliji edo yin du ifagi tengu ngi ka chefara koliji ko edo yin ya mais nous blene afara ko 16 ni 12 ni tolu don anyama mi dom na kompi franchement ko fembe barika ni vanda mama foko fembe bulla franchement contrôle kan ka voilà ko dulo bulla mais afara ko consommation de fendo de be peut-être ro de bi sorula parce que ba do mo te tan resro ka kala no te nyama ni nanzra be ni bara fen veke amay mo bunu ma bo be sheba kan akara sinwa kan yo ni bo nyeni ko do e bo nyeni ko do wallahi on sino ba sheba kan ko ba sheba kan de mu ye association de consommateurs tay oluté ko be maramu de wele no lu rek na fere baga do olusi ka be maramu ko ne de wele crisel aka wuli ka nga kele ka nyi abana non de ni fen wele ni shite kele ke maramu ko ne sisa crisel ni crisel e dossier ta bala la hawla wuli ka joke ka consommation go in laje waso ngone do ya fone na wakati dollar Lipton fa model dok mbe awo akumbi do jamana ngono Lipton iba keji la droit bijible yoro kele ko c'est formellement interdit à la consommation à Dakar. Et Lipton Angora a temi a modèle kumbeu. Ah ouais c'est vrai que mon frère na be sa benati mais ko c'est interdit mais ale be na iba soro hali koroboro boutique ni fla boutique ni iba soro nyefa befe wa dakadi ibita sanduri ba ni ya doji la droit bisinga jible hal ni shofa jisiki ni kelengala o sugoro kala dron mo bable ni mi abi jible to na bi ko na fna ka interdit len do era ka consommer Dakar mais kumbi do en fait la hawla bon c'est-à-dire anga soro boson ba do yere de be n'importe comment kana na yo ka strate ko sika giria dron bo lu de be klatuguni kata misiri kono na ufa voilà de be una ka misiru mirabu jo ya fait ka salu sa kata misiru kono ya fait alors que e be ka fanda ufa parce que ni dron ko be sugu ja fanda umbulo abi soro duru temps ou bien woro temps ou bien ni temps donc wi ba sa bi do ko ngele mi ki bolo sokono kune do way de ma ya be ka jikete musukele ngone bi kilinga la babli nyama ngo kune do wa iflaga mun fo ibena e ka fo mo mun be do nu nga jamana ira kuna chama ni misiri jolon ni on de tiere la fla ko ni bala ne omi mais alcool tout la de ayi vana mal alcool tout la ne ko ni omi barga alcool tout la fami ngoni bala barga alcool tout la fla jabi an ton nun to lu don barga alcool tala vana mal alcool tala mais nyo lu to ko ni mi ga wala ba soro problème do ko ni be ni to we no te akacha ni yo amu me jamana ngona machani kebeya aywa wati sira ba ukata fa no kon mi ngad ne san ko so bo ira inde ko ko ni kadini sugoro bula o kadini facture be di ma de awo bon tati yere do me akadini di na o fonu yo fana layni fembula ko fanye yana nga ta yoro jam ndoni wati abe fulla senyira ko robsuma madam Diallo minya abay sita ambi foki wali mando ka trore foya fo baramali la Marguerite anga fuli biye ni wati kele na baramali kono ko mo wati asira ale sira kosobe nyama ya foto ko na wati ngone asebe ko sira nganye mu fo kanumba unyina albi ni alama bashi wereke mu ni sira jantama amena agulba bi kurayi coupe du monde Qatar 2022 mu kene bga sike Qatar ko fi ne ganyata ani duru wati no be 15 ko fo ni alama bashi wereke ko ni ami ye kuma so o konna ulaya nganyama ali bi sangan wati bela jelena ambe jole ko ko shebakoro da kanu bane de me ba bela jelema ka nyunu fe munu te san soro juru ko de kabi kani me damne domuna nyama an honi ye anke ko falen ko kan nonu kunu o se kun tanyi ga me domuna ko mbi ma mun ye deme ke ko ndamne fo kana bla bila nyama ambe fulita ni nganye shu bela jelema akla ka yini kanu bane de me ba o fe wala samunye bara to me sika time to komna nyama tita deme ko sabu ga mga gera akunche watula sanga ni wati bela jelena kuran o be tike ya kuran no tigera nyama an wonte fe abada le mono ko nyina fi makay o de kumna tajibe ket groupe la ala ka ni sababe nyama yana ngabo amen communiquer kala nga soro ka bogo shu ba ketu angan kala ngabo munye mulay trawuli nyama sigiro benen be bangoni plateau ma ako abada bela jelen kulo ka kwale ka porto mena kono ko otunna kuna shini ndegenta ani sababu wati porto mona nanga ma porto fi nyama atunna yoro la yoro nanga ma ko kur bazmana bazmana ba ale flani ko nyumani yere o sanfala la ni porto mena jatimna ka laje ayira ka foko aka seben fura na fama chama ko oba akonna la ina foko permu ani foko tabla mu aka carte bancaire ana nyona chama akoko inembe alaka jonyuma bela jilenfe muhammad mana ke aleka ni porto mena yefe ni ma bese ka wuleli ko ni ke 77 04 92 03 ame dugo ke mulay trawle alaka gartiga do aka porto mena
ayiwa baasi tɛ o kumana ka foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ka foli lase Ibrahima Tunkara Pigin Bâtiment awa i k'a dɔn nin waati in na a bɛ anw fɛ yan ni Ala sɔnna a ma awa i k'a dɔn don n'a nataw la an n'a bisimila an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu a k'an bɛn